ko tuguni wallazi narahu ni ye tontawi de kan ye sisan wallazi narahu anna alqawla alawwal aqrabu ila sawab parce que olu ye mun kɛ sisan hamala zulma takhsisu biduni mukhassasin olu ye zulumu kɛ kafiriya ye bon o takhsisu min n'u y'o di zulumu ma ko kafiriya de don ko ni dugu kafiriyara ala b'a halaki ko dalilu t'o la parce que a takhsisu in biduni mukhassasin hadis ako hadisa shite lam yurad an rasul sallallahu alaihi wasallam hadisun sahihun yukhassisuhu bizalika hadisa sabatile shite ala kira nona min y'a fɔ ko zulumu ye kafiriya ye o tuma na fa wajaba hamlu zulmi ala ma'anahu el hadith o tuma na wajibiyara n'a fɔra zulumu e k'a fɔ k'o ye kafiriya de ye o ye sɔnnikɛ de ye o la i b'a ta hakika de kan a bi bɛn min ma shirku wa ghayri ni ko kafiriya don a bɛ se k'o ta wa a bɛ fɛn wɛrɛ ta fana min tɛ kafiriya fana ye zulumu kɔrɔ ye tɔɲɔli bon n'i y'o tɔɲɔli ta n'i y'a kɛ kafiriya ye fo a kɔrɔ ka fɔ kafiri dɔw ti mɔgɔ tɔɲɔ o tuma na kafiri ti mɔgɔ tɔɲɔ o ye tiɲɛ ye kafiri dɔw ti mɔgɔ tɔɲɔ o ye tiɲɛ ye mais a tɛ se ka bɔ zulumu na mun na parce que a y'a yɛrɛ tɔɲɔ aha na shirka la zulmun azim mais ala yɛrɛ ko kafiriya tɛ zulumu ye o parce que a ko zulumu bi fɛn wɛrɛ ta min tɛ kafiriya a ko la zulmun azim a ko tɔɲɔliba don dɛ o tuma na jaa tɔɲɔli wɛrɛw bɛ yen ayiwa o tuma na a fitinin tɛ dɛ wa bɔ hadisaw y'o sabati ka ban jurumu si tɛ se ka bonya kafiriya ye mais kuma fɔcogo ala fɛ yan k'a fɔ inna shirka la zulmun azim o ti a bali fɛn wɛrɛ ka bonya ye o arabukan na parce que a m'a fɔ a'azam bal azim hunaka al azim wa hunaka al a'azam mais i ka kuma sabatilen don parce que hadisaw y'o ban ka ban pewu k'a fɔ foyi man bon kafiriya ye jurumu na a faamuna jurumu foyi tɛ kafiriya kɔfɛ k'o ka bɔ tuguni naam walau sha rabbuka Muhammadu n'a ye e ma ja ngalena a kun bɛ adamadenw kɛ jamakulu ye wahidatan min bɛ diinɛ kelen na n'a kun ka di ala ye e Muhammadu kun ti sɛgɛn o bɛɛ kun bɛ kɛ silamɛ ye nka maa kanu ten naam adamadenw ti wuli fiyewu mukhtalifina f'u bɛ ɲɔgɔn sɛbɛ kɔrɔ sɔsɔ diinɛ na fo n'a kɛra maa ye dɛ i ma hinɛna minnu na wa nin cogo in yɛrɛ de la khalaqahum ala y'u da wa i ma ka kuma banna pewu a ko ngalena ne ala bɛna sɔsɔli kɛ jahanɛmɛ na kabini jinɛ na ani adamaden jugu la ajimayi na a bɛɛ lajɛlen e y'a faamu walau sha rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan ala ko kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ko n'a kun ye maja a kun bɛ adamadenw bɛɛ kɛ diinɛ kelen ye ɲɔgɔn sama kun ti sɔrɔ a la wala yazaluna mukhtalifina nka adamadenw ti wuli fiyewu f'u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ nin diinɛ in na nin ye tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye n bɛ don nin na n ti don nin na f'u bɛ to ten de illa man rahima rabbuka fo ni ma yɛrɛ hinɛna min na dɛ walizalika khalaqahum wa nin yɛrɛ de kama ala y'u da kuma bɛ yɔrɔ jumɛn na sisan o ye walizalika de ye walizalika khalaqahum
ayu da mun ga tafsir kala yi nyon sama mina sisan ako kuma na ko wala yazaluna mukhtalifin ko ti wuli fiyew u bi nyon soso u ti ben kelen ga dinena mukhtalifina fi din u ti ben fengelen ga dinena o kuma na ila man rahima rabbuka odoa fo muhammadu era ma mana hine mina de aywa walizalika khalaqan wa ala yudawde kam mana ala yuda uka fo nyongo dinena ode kama wa la ila man rahima rabbuka tari ala yuda aka hine de kama kula ya ila man rahima rabbuka walizalika khalaqan aywa mana rahmat ko ayuda de ala ka hine yɛrɛ kan ala m'u da u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔ ka dɔ sɔsɔ ko ala y'u da ka hinɛ u la de ale ala yɛrɛ de ka hinɛ kama a y'u da mais u yɛrɛ de bɛ se k'u yɛrɛ sama ka bɔ ala ka hinɛ na yɔrɔ dɔ la fana a b'a fɔ tuguni ko ala y'u da de mukhtalifin u ti bɛɛ kelen ka fiyɛ fo ka taa buru fiyɛ o tuma na ni sama yɔrɔ fila dɔrɔn de bɛ di zalika in bi araham de ta wa tara bi ikhtilafu de ta o kuma na tafsirkɛla caman kuma na olu ko a bi mukhtalifina de ta dɔw ko la a bi rahma de ta parce que mukhtalifina nana kɔfɛ de mukhtalifina fi din o nana kɔfɛ o nana kɔfɛ kɔrɔ ye di a ko an fa adama tuma min na ale bi yan ale n'a denw o kun olu de kun ye diɲɛ ye kafiri kun t'olu la olu bɛɛ kun bɛ diinɛ kelen kan fɔ kabila de nana habila faga yen de ye ikhtilafu nana o fana to yen nu ale ka fɛn fɔri ɲɛna sisan diɲɛ wulila de k'a tɔ to ale ni minnu bɛ kurun kɔnɔ olu nana yɛlɛ tinti kan kafiri t'u la a bɛ silamɛw de mais o kɔfɛ de kafiriw sɔrɔla ka na bɔ ikhtilafu na mana toujours hinɛtigi ko ala ye jɔnw da a ka hinɛ de kama karima faamu o tuma na i yɛrɛ de bɛ se k'i kuruti ka bɔ hinɛ kɔnɔ walima ka to a kɔnɔ bon ni a y'i ja nin fɔko la quoi nka a ko i k'a dɔn kɔni wa tammati kalimatu rabbika i ma kɔni tilala kuma na koyi i ma tilala ka kuma na ala y'a ka kuma fɔ k'a ban o ye jumɛn ye la amla anna jahannama na jahannama sɔsɔ minali jinnati jinɛ kafiru la wa nasi ani adamaden fitiri walew ajmaina maa ti to ko u bɛɛ de bɛ taa jahannama kɔnɔ ala kana an ɲa la wa kullan o do wa nin bɛɛ lajɛlen naqusu ne bi lakalili kɛ muhamadu kan kira tɛmɛnenw ka kunnafoniw na n bi fɛn lakali ye an bi dusukun sabati ni kumakan minnu ye nali kɛra muhamadu ma nin kunnafoni jɛlen na tiɲɛ yɛrɛ la ani wajuli cɛ ɲumanw ani taasi ni na mu'minu ye ayiwa o tuma na a ko yan a ko wa kullan nin bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn n'i mago bɛ s'a ma wa kullan kullu ma yahtaju ilayhi mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na naqusu alayka an b'o lakali ye min anba'i rusuli an ka kira minnu tɛmɛna olu ka kunnafoniw na an bɛ fɛn de lakali ye ma nusabitu bihi fuadaka an b'i dusukun yɛrɛ sabati i ka da la i ye kira ye setanɛ t'i nɔfɛ jinɛ m'i nɛgɛ ne ala ka cidenw don wa ja'aka fi hazihi nani kɛr'i ma nin kunnafoni ninnu na alhaqu tiɲɛ yɛrɛ la na'am wa maw'izatun ani wajuli wa zikra ani tashi ni miri lil mu'minina mu'minu ye wa qul
muhammadu afo lillezina mɔgɔw ye minnu ma limaniya o aw kɔni ka baara sa a ka nin lahalaya in kan a k'a dɔn an yɛrɛw an yɛrɛ bɛna baara kɛ nin lahalaya in kan nka a ka kɔnɔni kɛ ko in laban ko la sa dɛ wa an yɛrɛw taziruna an yɛrɛ bɛna kɔnɔni kɛ laban ko in na y'a ye wa kul o kumana muhamadu a fɔ mɔgɔw ye sa n'olu ma sɔn limaniya ma i'malu ala makanatikum o kumana aw dara min na aw ka to ka sa aw to a ka lahalaya kan makanatikum bi mana halikum aw to a ka lahalaya kan o kumana n'olu tor'u ka lahalaya kan wa inna amiluna an yɛrɛ bɛna to an ka lahalaya kan aw k'a ka ala bato walima aw k'a ka boliw bato an b'an ka ala bato aw ye anw sɔsɔ ko an da tɛ tiɲɛ aw ka to a ta kan a ka an yɛrɛ to an ta kan o kumana sa nka kuma in kɔrɔ ye an bɛ k'an muɲu k'a to an ta kan kumana nin bɛ mun yiri la ko diinɛ samawiya si ma yamaru kɛ k'a ye mɔgɔ faga mɛ difa'u ani nafsi haza mashru n b'i yɛrɛ ɲini o kɔni o dagalen don diɲɛ bɛɛ ye i b'i yɛrɛ ɲini mɛ n'a bɔra o la k'a fɔ de a ye taa bi mɔgɔw kan a ka mɔgɔw faga ko f'u ka kɛ silamɛ ye a tɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ ala ko kira ma afatukrihu nnasa an yu'minu e bɛ se ka mɔgɔw jagoya ko f'u ka kɛ silamɛ ye jagoya la a y'o de fɔ ala kira e bɛ mɔgɔw jagoya ko f'u ka kɛ silamɛ ka mɔgɔ jagoya kɛ silamɛ nin ye nkalon yɛrɛ dan ye dugukolo kan a ma deli ka kɛ kira bolo fiyewu kira tɔɲɔna de bin kɛra kan a y'a yɛrɛ ɲini ani a ye mɔgɔ faga ko fɔ kɛ silamɛ ye la man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ni ye kuranɛ aya de ye ala ko n'a ka di mɔgɔ min ye kɛ silamɛ ye n'a man di ye kɛ kafiri ye ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ o kumana ni o fɔra ka ban e bɛ taa dɔ faga cogo di k'o ka kɛ silamɛ suratu Yunus ayiwa alhamdulillah muhamadu e bɛ mɔgɔw jagoya ko f'u ka kɛ mumini aw ka gɛlɛn dɛ y'a ye sa o kumana n'o sabatira a kana t'u ka nɛgɛ nkalon don maa o maa ye ni kelen bɔ binkani sira kan ko i bɛ maa don diinɛ na i t'i kisi ɲangata bi a ka gɛlɛn kosɛbɛ naam wantaziru o kumana aw ka kɔnɔni kɛ sa ni aw minnu ko a ta ye tiɲɛ ye ko anw ta tɛ tiɲɛ ye aw ka kɔnɔni kɛ wa inna muntaziruna an yɛrɛ bɛ kɔnɔni kɛ o kɔrɔ an ka ko laban kɔnɔ ala bɛna kiiri tigɛ cogo min na yanni diɲɛ wuli yɛrɛ cɛ an k'o kɔnɔ kiraw ka nin kuma ninnu u ye nin fɔ maa o maa ye u ma foyi ye u ka akibatu la kusuranu ni bɔnɛ kɔ bɔnɛ ni lebu o dama naam walillahi a bɛɛ bɛ ala bolo ghaibu samawati fɛn min bɛ kabakolo gundo la wala ardi ani dugumakolo wa ilayhi wa mɛn o mɛn a yɛrɛw yurja'u al-amru kulluhu ko bɛɛ bɛ segin ni ala in de ma fa'budu a ye nin ala in bato fa abudu naam wa tawakkal alayhi wa tawakkal a k'a sɛmɛ alehi ala la wa ma rabbuka muhamadu i ma ma kɛ bighafilin ko ala ɲinɛnen bɛ amma ka bɔ fɛn kɔ ta'maluna a bɛ ka min kɛ walillahi ghaibu samawati wal ard ko dogolen min bɛ kabakolo la ani dugumakolo la ko a bɛɛ b'ale ala tɛgɛ kɔnɔ a b'a kalama i yɛlɛmɛtɔ i ka dilan ka su dibi fin na ale ala b'a kalama a ɲɛ b'i la o kumana n'o kɛra kaban min ka di ye o kɛ sa wa ilayhi yarji'u al-amru kulluhu wa ko bɛɛ bɛ segin ala de ma al-amru kulluhu i ka balo i ka garisɛgɛ gɛlɛya bana kɛnɛya saya
kunanja kunangoya i ye min kɛ diɲɛ na yan ko a bɛɛ lajɛlen bɛ segin ale ala de ma kullu aw ta ko ya yarjiu wa ilayhi yarjiu yurja mɛlɛkɛw b'a bɛɛ cɛ ka taa de o yarjiu a bɛna n'a yɛrɛ ye tari ma faamu de a bɛɛ ye kelen ye o tuma na sa fa'budu Muhamadu i ma in bato dɛ to a kɔfɛ wa tawakkal alayhi i sɛmɛ a la dala a t'i labila tant que kan b'a ma a t'i labila wa i ma ɲinɛ bi ghafilin amma ta'maluna a bɛ fɛn minnu kan ka kɛ ala ma ɲinɛ a kelen kɔ min bɛ ka da e yɛrɛ kan ani e yɛrɛ bɛ ka i ni silamɛw bɛ cɛsiri min na ko a bɛ diinɛ in jɛnsɛn dekun min bɛ ka da o kan a bɛ ka min kɛ u bɛ ka min kɛ o la ne ala b'a bɛɛ kalama ma ɲinɛ o waatiw de bɛ n bolo ni min ma se o tigɛ ala k'an da kɛ ɲuman ye naam